tene do November kalo kile mugani shey samba flani mugani fla on mi en fle sangan awati mali kono fogata se mali korana ma anga bololo sero kanu de mali kuna fani shwe ama foko onu yantuma o bisigile ka bamna kuna fani ma kono wakati sira o bismillah. Kuna fandamela sa biya madam nyanga jamana kono kibaru ulla kelebolo jamana wolonvla mi mena bla tabale Ghana jamana o konana o jamana doy Benin Burkina Faso Côte d'Ivoire Ghana Mali Niger fo atase Togo Oman ni jamana ko fele nunu mina u bolo fara nyonga ninga uni nyonche jamana u deme minu me sani bamgachi wale ma olu tugulme olula ni aklina nyuma yin fora Afriki tilebinya fa lakana ni jeka bara ale fe min kera Ghana jamana o faba o konana ni laini kera sa ka keni kuna fani di sebe min bora araba don ale so madafe. Politique ni parti kuluka siga fomin kera sibrido November kalo kle mwani woro samba fla ani mwani fla wala saka sigingan ke sharia sumba ale sigi choka ni la jen kera yoro minasa ode hotel kolomni ka kuma jamana nyina maya olu kanka akilina uti wala sa gela munme olu be se ga ban choya la jaba nyam waya to me docteur Modibo Sumare ale boloni nga fara mogoba chama oluka ani politique to minu wulela kerengere ala parena ale mami nyamoya to me secrétaire général Jigiba Keita ale bulu ka foko jamana denro 7 dilani mega gele ani ngata fe ka keni jamana dun la kana ni ministre so nga kuna foni di 7 do kuna ya ira ka foko a koloshi sira ka tondo beka mau to la 7 lu mara ni nga fere songo gele o la o de beka ke sababu sa ka denro 7 ale dese anga jamana o konana o kama sahela inindo ke ku denro 7 songo ale kana teme se favori keme saba ani binanka Samitanga jamana ko kan kibarula amita Bruxelles jamana o konana ko yelmani dona Bruxelles jamana olu chama chawla karedo November kalo kle mwan wolonvla samba fla ani mwan fla ka keni Morocco ka sebeya e Belgique jamana ka FIFA jien jamana tola chiba mi megatan wati nasa Qatar jamana o ka intigila ka ma keme dona de membo ka minu ye mbena kono fe olu be cheninga marfachi fantan nani obela Mali kuna fon jamana jebo o garziga kera ni kuna fon daman manni ama foko o ka machine kuna fon kuro keneka